kuma min fɔ dɔrɔn an bɔra musiriki ko minnu na ni kunun ye hijiriya cogoya minnu fɔ k'a fɔ silama jamana min n y'a fasiya ka ca a bidiya ka ca o e bɛ e n'i ka denbaya b'o kɔnɔ i siralen b'i yɛrɛ kɔrɔ n'i ka denbaya tora o kɔnɔ i siralen b'i yɛrɛ kɔnɔ ou bien siralen b'i ka denbaya kɔrɔ u kana fitina u ka diina la ni e ko e bɛ hijira kɛ ka taa jamana la jamana min ni a ka diina ka ɲi o i b'a sɔrɔ e bɛ jamana min na ni ka denbaya bangebagaw bɛɛ bangebagaw ma sɔn ko i ka hijira kɛ i ka taa i b'a fɛ ka taa yɔrɔ min u b'a fɔ jamana balo cogo ka gɛlɛya bɛ ta bɛ tɛ i b'o kɛ cogo di bon an ye nin hijira sugu min fɔ ni e bɛ jamana de la silama jamana de don mais a k'ala sɔsɔ n'a ka bira na fasika de ka ca mais e bɛ se k'i ka silamiya diina ewa taama se bangalenw kɛ an ko hijira t'i ka wajibiya ni e yɛrɛ ko e bɛ bɔ jamana kɔnɔ fɛn kanunen dɔ i ka taa yɔrɔ la i bɛ tanga yɔrɔ min i ka denbaya mais a sugu ni min ma wajibiya i kan ni bangebagaw de b'u bolo u ma sɔn i ka hijira kɛ i bɛ to bangebagaw kɔrɔ de parce que ni ewa fɛn o fɛn tɛ wajibiya ni mustahabu de don bangebaga bato b'o ye ne kɔni bɛ se k'i ka diina bangalenw kɛ donc fasika ni fɛn ni siralen b'o de kɔnɔ bangebagaw fana b'i bolo ye ko u ma sɔn i ka hijira kɛ to i ka bangebagaw kɔrɔ i k'i yɛrɛ jija i ka seko hakɛ bɛɛ i bɛ se ka bato min kɛ i bɛ se ka yɛrɛ kɔlɔsi min kɛ ni denbaya tɛ bi fitinaw kɔnɔ i b'o yɛrɛ jija kɛ bon ko min ni mɔgɔ min taara kaburu dɔn na n'i bɛ taa ziyara kɛ i dontɔ kaburu dɔn na silamɛya sariya ye dɔn cogo fɔ wa maana i bɛ dɔn ni sɛ jumɛn ye n'i bɛ bɔ ni sɛ jumɛn ye bon foyi hadarilen tin ka hakili la o la o cogo la kaburu so dɔn sogo foyi sabatilen tin ka hakili la o yɔrɔ la fɔlɔ nin yɔrɔ la fɔlɔ fo kɔfɛ n b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ kɛlɛ bon filanan ni kɔni donna kaburu kɔnɔ i donna yɔrɔ min i bɛ salamu bila kaburu sɔn mɔgɔ bɛɛ kan ka duwawu k'u bɛɛ ye ala b'u ka junubu yafa cogo min ala b'u lafiya cogo min i b'o duwawu kɛ u ye wala e yɛrɛ ka mɔgɔ min bɛ yen ni i taara ale de jiyara kama n'i b'a yɔrɔ dɔn kaburuw cɛ la i bɛ taa ale fana a kɛrɛkɛrɛya i bɛ taa a yɔrɔ la jama foli kɔfɛ kaburu dɔn bɛ foli kɔfɛ n'i bɛ ka mɔgɔ yɔrɔ dɔn i bɛ taa an delila ka adabu fɔ n'i bɛ salamu bila kan kaburu kɔnɔ i bɛ taa jɔ ani kɔrɔn de cɛ k'i ɲɛsin a ma ka salamu bila kan n'i ye salamu bila kan n'i b'a fɛ ka duwawu k'a ye i bɛ yɛlɛma ka taa n'a kɔfɛla k'a bila i ni kɔrɔn cɛ ka duwawu k'a ye ahmad bun hanbali ɲininkara n'i taara kaburu jara i kan ka kɛ cogo di a ye nin de fɔ a ko n'i taara a bɛ komi ni hadamaden bɛ ɲɛnamaya la n'i nana i y'a fɔ i bɛ taa kɔfɛ de k'a fɔ i bɛ ɲɛsin a ma k'a fɔ de fɔlɔ wala ko kaburu fana n'i nana taa jɔ ani kɔrɔn cɛ k'i ɲɛsin a ma de k'a fɔ bon n'i nana duwawu yɔrɔ la fana i bɛ ɲɛsin kibila de ma o la wala munumunu i ka taa kɔfɛ k'i ɲɛsin kibila ma ale bɛ ni kibila cɛ i ka duwawu k'a ye bon ko dɔ ko ale taara mɔgɔ dɔ fɛ ko a ka juru dɔ ale la ko ale b'a fɛ ka taa mobili san ko a ko ne tɛ se ka juru dɔ i la ko i bɛ taa mobili san mais n bɛ mobili san k'a d'i ma i b'a sara dɔɔni dɔɔni mais dɔw bɛ fara prix kan nin tɛ bɛn ni ɲɛ riba de dɔɔnikɛbaw ko nin fɛɛrɛ cogo min filɛ nin ye nin tɛ bɛn mobili min ne bɛ taa sa e filɛ ka taa mobili in san ale de kama sisan misali la ni mobili in bɛ $5,000,000 de la e bɛ taa mobili san ka d'a ma $5,000,000 n'a b'a sara $5,000,000 nin bɛ komi ye warijɛ de ta ka juru don a la pour a ka sara
abe komi wa million duru de juru do ala wori je na ba sara aka sara million duru no wa keme fere do kata iribama mobili don nani fere de don ko ba ko ni nya haramu de ni nya riba de ni debbe a cogo min bebbe na ya soro eye mobili fere la de e ma mobili sale kama parkini de be bolo e mobili fere la de mobili de bu bolo donc anana ako karsa nemma ko be mobili de lamba fe ka mobili sa e mobili fere de mobili mbi bolo fana marale ne be bolo e ko si sa mobili ko ne be ni mobili fule million duru de do ni wori je be bolo sisa million duru mais ni wori je ti bolo mba awa adoila jurula million duru ni wa keme kalo kele ube kalo fula ube sankele yere basi tenina ba fo ninde ma abayu taxit basi tenina mais ni mobilinte e bolo be ta sale de kama ube ena be ala de be ta sakana ferama ko jurum o ye fere de kata yiriba motebe bon ko do ko na alebe ta denkundiro la alebe sara a chema ko abeta denkundiro la ko chete so wakati bale kata denkundiro la bon na beta wakati do la fana teso ka passer dama bon ko denkundi nunu fana nyogon sara de bon ko ni ale anyogona sera ale ma ko nu ye wori munundi ale ma fana ko che ba fo ale kana to nu ya ku di ale ma ko be chogodi folo ambe min foye e kana boy che ka sokono na ma jena akera chogo chiren ko muso kana boy che ka sokono na ma jendima ni bete isara ma de na ye jindi mai kata yoromi kata na ma jendi mai kata yoromi kanata bon minye ka yoro taliye o passe wajibilen taka demendi zedo e ka femmin wajibilen baka ikan nafaqati wajibilen ika fera bo ulu de baka ika shiyoro ulu de baka min minye nin ko suguye ni mo mi sebi yoro wali bi che ya yi demeni ni beta yoro ma ye passe dima alhamdulillah kan wasiruhunna bil ma'ruf men na shede ta ye beta yoro mi ka passe wajibilen taka e ka balo de wajibilen baka me yere ka sagona yoro mi ka denkundi mi ni beta na ya dima fule na ma di wajibilen taka nambora yoro la wori munum be dima bunu semenu ni nankara no na nyogona ma ni muso jigina mogo bena kado munundi wa konna ya soro kado nunun dira de indema kado ma di e yere ma de kado nunun dira dendema konnin kado fule nyaadi denyere ni nema ako faade ye denyere ni wori juye kado nunu ya lede tay ube di ale dema ni abe min financer adema ba financer na ko abe min ke chogomi anta wa maluka li abika na ya soro kado nunun dira denyere ni dema faade ya ka wori jube di faade ma me na ya soro mo min nana kado indi yere dema e ya nyogona di adama ale fana nana nyogona di e yere dema amadi denyere ni ma e tade waye ko ambe min foni yoro la waye nindi bon ko doya tego aden to da na ba wala ba fo muhammadu rasulullah o sugute be a togo wele muhammadu doro me kana rasulullah faraka ko ni beta misrila ibanga niade beta misrila ube ibanga na beta salli al mamide ko fe ni mo ko ne depuis bore ka so kono ko beta misrila ibeta salli ni redia mo ngania te ko were da ko yo min be dusukun kono la nyini min be dusukun kono de ngania edro depuis be boy ka so kono be salli je tay be misri kono jora safala nimbe ngania de ko be salli al mamide ko fe
bo ko ni nana wa misiri foli ani rawati be se ka ke kelenyama mana salli fana nyenna ni be salli o yala be se ko ni misiri foli ke kelenya be se ka ke kelenya nani salli dro o yi wasa rawati wala yi wasa misiri foli ma kodo ko muso be video ke tobili nu few yala uluku chari ko kanyiba a folo ambe mun fo muso ye o ka a fo ojo droma tobili chogo ni few ka ke ojo ni filimeli ni photo te o de kanyi photo e haramu ye filimeli haramu ye photo e haramu ye wasabe kuma kanna kolokolo doni de be bugari la korokoro famu de be bugari la anya famu doni min be bugari la anya doni photo de ya anya doni filimeli de ya donc hada madon ka to musa unyo na muso ni nyogon chaka nyogon lakala ni dawu ni fewu nye ojo wuye ni photo tala ode kanyi ni filimeli tala ode kanyi wala hari ni mogo min fana ye e wa tobili chogo min filime akada adamu na muso ni nyogon che akano bila rejo soso ka kwa bo chari chari hari ni wali chogo baye otebe ko ni ñinin kali min ne jabire ya sinya joli ko mo min ni salli korotara ebe nafila la do be continue do ko ka tige an ko kuma sabade bala do ko ni salli korotara ebe nafila la yoro atige kuma folo tigu kuma fulana tigu ulo ko ni salli korotara jogo bela ni ayasoro eddo na salli la kaba ika salli dafa kuma sabana tigun ulu ko ni salli korotara na ya soro bika nafila arakan folo de la tige mais na ya soro arakan folo temena kaba ibe arakan fulana de la adafa anko tuma ibn shami rahimahullah yin kuma sabafo akon nin kuma sabana de kakene munun ko ni salli jora doro atige ulu ko ciren ko ja utumati salatu fala salata illa maktuba ko ciren ko ni salli korotara salli worete ni fartate wala chogo be atige ulu ka della fule munun ko chogo be fana ni donna salli la continue kana tige ko ala ko qur'ana kono wala tubtilu amalakum ala ko yere kana ka baranyimo tiya ko salli baranyimo de donna la kaba kana tige dafa kuma sabana tigu munun tabe chamancela ulu ye bahara kene aya inni hadisa imbe na ya soro ibe arakan folo de la bara kene hadisa ni ciden ko salli korotara salli te atige ika bara kene hadisa na ya soro i arakan folo teme ibe arakan folo na de la bara kene ayai wala tubtulu amalakum ayre kana ka bara nyimo tiya ani ciden ko man adraka rakata min as-sala faqad adraka as-sala ciden ko ne arakan kelen ko ni soro salli min na yo salli be soro kaba wala ninde kuma sahalenye na ya soro be arakan folo de la atige na ya soro arakan folo temene be fulana de la adda fay ka surnya bo ko ciden salira falika ko yen nafila de bo nafila la ibe se ka sallir na kanfenka hari ni darurate yo ko do ko yen nafila de me farla ate daga ay farla ni darurate de ate daga ka farda salli fenka me ni darura nana ibe farda salli yele nan kan fenka fattaqullaha mastatatum ala ko ay sira alanye abese alanya siranya minna farda sera ka eto yele nan kan fendo kan jigi chogo site e bolo ni e ma salli yele nan kan fenka fana wakati beta ki dade fattaqullaha mastatatum ala ko isra lanye aka sheko hakela la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha donc farda konite saha
fali ka yelenan ka fen ka ni darura te mais ni darura nana atenya fo in ka farda in salli yelenan ka fen de sanfe ni ma salli yelenan kan fen sanfe wakati beteme ibe farda sallaka asanfe ngo odi ato doni ka ko ni salli wakati yisoro mobili kono a ube terrain kono ube avion kono wakati min do fana ni salli wakati wori teska fara nyonka ni ma salli de fana wakati be bode ibe salli kito avion kono ibe salli kito terrain kono ibe salli kito mobile kono ibe salli kito baton kono fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha bon do koko ale balima do sunna bon ko suyin doronte de ko suyin ko fe ko aye tama do de ke tama jando ke ka tama ke ko ale ko e munebe nin tama ke ko ale sunto de do abake ka tama de pour aka sege sunna ka baraji soro balima ke nin ke ni haklina ewa baraji nyini de na ama sababa soroya ni ciden ko hada maden ka baraje bi ka sege hakela we ala ye sege min daika ala yere sege min latige ni ba ko sege tani ni sege wala ko sege latige ni sege nye ewa ala bi baraji be chaya odela me e yere ka sege ndo nyini ka geleya do nyini ka ewa abila yere ka silama sare mo nyini fe ika atigi kala nyini kanyi me haklina mindo haklina nyumante o teke sababu ni be baraji soro yere me ni ale ya keni hakli nyumade ni ata dode amba jige ala kale sarala me min bado ikanake sege min ni baraji bala we ala ye sege min bileka anya fo iriyadu dersulaya ni ciden ko ka sallijita wakati min ka sallijita ka gele ka sallijita o wakati o baraji kacha buno semenu ko o yede ala yereye wakati min gele ya ko sallijita ko misalila akoni mo min nene wakati do nene gelende nana muyimbe e bolo minumbe e bolo e ka jikala ka sallijita e yere ya dabo kama ka sallijita ji sumanna purun ka baraji kacha ya ko ni manyini fe ni nye ka geleya de taka yere segere ka geleya da yere ka alama ni nyini fede na ya soro nene wakati be yoro mi jisuman bi bolo jikalante bolo mina site bolo ni be jikala naye a wajibra e ka saliji tani jisuma inde ni e saliji tani ni jisuma de baraji be chaya meni ala ya hada maden no yam min ke hada madenye ala kari lendo ka hada maden la jaba ala kari lembe ka boy ka la jabalima donc ni no ya biye jikala fembe bulo jikala ewa ni fana ni sunna sababu min bi lafiya ni sunte digila ibo odeke ni ala ye sege min dai kai ka sagota la ika baraji be chaya odela me iyere ka gele yani sege nyine kana iyere ma o te baraje chawo ya qataw de ibolo ani famu baliya bo koni mo min sagira ka bota mala ikara kan fura sallo sabatira wa o sabatira ciden ka ke walela asabatira akanya maryalila sabatira ka sabatilila ciden nyira tumba akatta wa tabulu sunna kono ni abora tama yorola abada mina misiri de la folo kara kan fura salli o ko fa be sigiye bon ni mo min mako bala haju teleman ni mako teleman do be bolo sana kata kaso ebena onya fay ni obe bana abe wuli kata kaso Jabir ibn Abdullah ako aleye nyame sa kan nyame fere cidema wo ciden ko yele nyame kan ni sera Madina iben kan nyame di Jabir ni nyame nana aye ciden soro misiri kono ciden ko arakan fura salli folo wala o ye sunna de ni mogo bora tama yoro la idonni ka dugu kono ini misirin min ka suru do o misirin kono ikara kan fura salli folo o ko fe bete ka so kono ko kasino fajiri ko fa kone ndo hadisa munun nalala usale hadisa munun nana hadisa sale unde hadisa munun nana ko fajiri ko fe sinogo ka ko hadisa sale unte
doni kaba koni anyuma koni fajiri ko fe isigi ika ajikaru munun kanka fo sani tile kabo isigi ka fo sani tile kabo ne tile bora ika wuli jonna ka sole katika baradara ode kanyi koni me ka fo fajiri ko fe ka sinogo ko akonendo delela taala bon comme mun fo mo munu no do na nyegen kono o bo yere sugula ni telephone digidile ku to nyegen kono ambe mun fo nyegen kono na te mo ka yoro sabatile mo ka me yorote ciden ko nyegen kono na ye shaytanu ka yorode ode ya to na ko ibe do ka do ko bismillah allahumma a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith shaytanu ka shigi yorode nyegen ode ya to ni ciden ko ni be do ika ewa dunin do ka labi tanga shaytanu chemanu musomo ma chekomi wala ni donna haju min kama o haju ndoronde kimina misir ewa nyegen kono ni o haju banna ikana sugula ni fengure ikabo parce shaytanu ka yorode do ani fona ni ba ko akono ala ko sumate o jikiru tese ka fo silama fona ete ke ala ko la yoro me kana me o yorola emma hari ni be mo nyegenna ni ba fo kufranaka do kon nin na fay munye parce que ye hakke min ke nyegen kono ni te ala kofo donc ni bore ka fo kufranaka kaya fanyi ni ala fe donc la nyegen kono na te me yoroye ika haju banna dro o kippi ka haju ni na banna dro ka bo e ko nyinin kali bon ko ewa doko joli bale sena wo doktoro ko ji kana magala bo ne janaba ya ile soro yala na le kora joli nyura bese ka salo ibese ka salo ni ayoro tese ka ko me itege ewa sumalem bese ka ibese ka ke ka salo ibi fari kolo yoro munum bese ka ko ibe wuluko o yoro ni iba salo basitola na tese ka salo da tese ka ko atese ka salo bo pente se ka daka ka salo ko fanaka doni ko ko o laybe fari kolo to ko ayoro ni be tayamma mukale o yede ni magate se ka kala pew ni be ifar kolo yoro to be se ka ko ibo ko aw yoro ni be tayamma mukai me na be se ka salo iba salo tayamma mukote ga wari kani ite sara ka so wayni ndade kana ko min so ya le sara milan ta le bolo diga mbe wari bada la bala ka bo ko doko doye minanta e bolo ka fere me ibanna ami ka wori dima me e fana bese ka akam minan dota ka fere puro fana ko o wori tawa misali la iba fo en fana be ninta ka fer bena wori dima ibe tonay ba fo masailatul jafar nin te daga ni nyede koni mo mi nyi jamfa e fana ferela kan na folo la kata abe daga yiwa doni ke bo kan nyon soso bala me kuma sahale ate daga la taqunu man qanaka ciden ko kana mo jamfa mi nyi jamfa mo mi nyi jamfa e kana jamfa ale de jamfa me kana jamfa donc eka awani e ya haraka minan min tan nafira le kata le ka wori damade ka fon ferela karasa ka wori ma nka wori bala aka wori do binnan tege mfananki atanta la siya kele ciden ko te daga yede la taqunu man qanaka akum mo min ni jamfa kana a jamfa bo do munum ba la daga ulu ba la daga ni hindu tay ko hindu nana ciden ma ko ne che bahilu de do sheba ye me bahilu de do ate fendine ma mimbi ninde umbo ciden ko fendo ta kofe mimbe ini deumbo ko ola ne fana ferela nin kanna folo mai ka juruta ka bola ute ko kelewunye hindu ta muso ka baloni kanna fakati wajibilen be ice ka akake
donc ninye hindu tay ni muso na che ni nyogonche ninyo ode ani ninye juruta e bolobe kan na folo do bala ni e fona serela tala kata kota wote ko kelewnya ninye de la takunu man kanaka donc kuma sahale kanake ate daga ye ani ewa chi de nye hindu nyamara ni minye wote kelenye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kuma min fo doro an bɔra musiriki ko minnu na ni kunu an ye hijiriya cogoya minnu fɔ k'a fɔ silama jamana min n y'a fasigiya ka ca a bidiya ka ca o e bɛ e n'i ka denbaya b'o kɔnɔ i siralen b'i yɛrɛ kɔrɔ ni ka denbaya tora o kɔnɔ i siralen b'i yɛrɛ kɔnɔ ou bien siralen b'i ka denbaya kɔrɔ u kana fitina u ka diina la ni e ko e bɛ hijira kɛ ka taa jamana la jamana min ni a ka diina ka ɲi o i b'a sɔrɔ e bɛ jamana min na ni ka denbaya bangebagaw bɛɛ bangebagaw ma sɔn ko i ka hijira kɛ i ka taa i b'a fɛ ka taa yɔrɔ min u b'a fɔ jamana balo cogo ka gɛlɛ a bɛ ten a bɛ ten i b'o kɛ cogo di bon an ye nin hijira sugu min fɔ ni e bɛ jamana de la silama jamana de don mais a k'ala sɔsɔ n'a ka bira na fasiga de ka ca mais e bɛ se k'i ka silamiya diina ewa taama se bangalenw kɛ an ko hijira t'i ka wajibiya ni e yɛrɛ ko e bɛ bɔ jamana kɔnɔ fɛn kanunen dɔ i ka taa yɔrɔ la i bɛ tanga yɔrɔ min i ka denbaya mais a sugu ni min ma wajibiya i kan ni bangebagaw de b'u bolo u ma sɔn i ka hijira kɛ i bɛ to bangebagaw kɔrɔ de parce que ni ewa fɛn o fɛn tɛ wajibi ye ni mustahabu de don bangebaga bato b'o ye ne kɔni bɛ se k'i ka diina bangalenw kɛ donc fasiga ni fɛn ni siralen b'o de kɔnɔ bangebagaw fana b'i bolo ye ko u ma sɔn i ka hijira kɛ to i ka bangebagaw kɔrɔ i k'i yɛrɛ jija i ka seko hakɛ bɛɛ i bɛ se ka bato min kɛ i bɛ se ka yɛrɛ kɔlɔsi min kɛ ni denbaya tɛ bi fitinaw kɔnɔ i b'o yɛrɛ jija kɛ bon ko min ni mɔgɔ min taara kaburu dɔn na n'i bɛ taa ziyara kɛ i dontɔ kaburu dɔn na silamɛya sariya ye dɔn cogo fɔ wa maana i bɛ dɔn ni sen jumɛn ye n'i bɛ wuli ni sen jumɛn ye bon foyi hadarilen tin ka hakili la o la o cogo la kaburu so dɔn sogo foyi sabatilen tin ka hakili la o yɔrɔ la fɔlɔ nin yɔrɔ la fɔlɔ fo kɔfɛ n b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ kɛlɛ bon filanan ni kɔni donna kaburu kɔnɔ i donna yɔrɔ min i bɛ salamu bila kaburu sɔn mɔgɔ bɛɛ kan ka duwawu k'u bɛɛ ye ala b'u ka junubu yafa cogo min ala b'u lafiya cogo min i b'o duwawu kɛ u ye wala e yɛrɛ ka mɔgɔ min bɛ yen ni i taara ale de jara kama n'i b'a yɔrɔ dɔn kaburuw cɛ la i bɛ taa ale fana a kɛrɛkɛrɛya i bɛ taa a yɔrɔ la jama foli kɔfɛ kaburu dɔn bɛ foli kɔfɛ n'i bɛ ka mɔgɔ yɔrɔ dɔn i bɛ taa an delila ka adabu fɔ n'i bɛ salamu bila kan kaburu kɔnɔ i bɛ taa jɔ ani kɔrɔn de cɛ k'i ɲɛsin a ma ka salamu bila kan n'i ye salamu bila kan n'i b'a fɛ ka duwawu k'a ye i bɛ yɛlɛma ka taa n'a kɔfɛla k'a bila i ni kɔrɔn cɛ ka duwawu k'a ye ahmad bun hanbali ɲininkara n'i taara kaburu jara i kan ka kɛ cogo di a ye nin de fɔ a ko n'i taara a bɛ komi ni hadamaden bɛ ɲɛnamaya la n'i nana i y'a fɔ i bɛ taa kɔfɛ de k'a fɔ i bɛ ɲɛsin a ma k'a fɔ de fɔlɔ wala ko kaburu fana n'i nana taa jɔ ani kɔrɔn cɛ k'i ɲɛsin a ma de k'a fɔ bon n'i nana duwawu yɔrɔ la fana i bɛ ɲɛsin kibila de ma o la wala munumunu i ka taa kɔfɛ k'i ɲɛsin kibila ma ale bɛ ni kibila cɛ i ka duwawu k'a ye